Obligatory poro. Atulu soma kamenane taru bete kote. Foli mi no sanno don foli ne wala. Bala kami no sanno don foli ne wala. Dongene da kami no sanno don foli lo. No kafa no tasa don foli. No casa don foli so ire osi gini ondere ma poro nyaragana osi gini ondere ma poro nyaragana Ibi haketo folo komi nunu ta damina na siya kolo anya yelema ka damina siya flana na anya yelema abeke fendo ibi haketo na nglala nunu na amita ekilimbe ibi se femini ba ke fado yana kene kanya ni bala kame no masadon foli ni wala ni bala kame no masadon foli do ni suf bele fo ni wala Femi no masa tugo mo be bado no masa tugo Femba madogo Femi no masa tugo mo be bado Ekarelendo, Eklelendo, Imonolendo, Isabalendo, Icheserle, Yekantige, Elayutige, Salongo, Elayutanaye, Wayatime, Iye Misitine Makaneka, Akarabeyena, Eno Masa, Ibarega, Misiola. So take a lane. No, Cheto no Damasatu on the land. The woman no Damasatu on the land. Eh, no Amasa, and so Bebuya Barigade, the Melona.
onere ma poro nyerana osigini onere ma poro nyerana Kokola ijantire no masai ijantire la kola se ba pepela de mogo para ganyo beti yeduna mogo ko ganyo beti yeduna no masai o mogo para ganyo beti ko ganyo yede mogo yala yo beti ko fo no yeduna no sa no e pare ganyo Nina yina na eka jine to yi nina fili eka fili to yi ma ko donde ma ko be donde no masa eni sofu ni fale kami mi sitiki ton fale eni so Koba kedela sanoke musobe nyonda chemunyadela demisobe nyonda masadodela sedube nyonda chasiridela chikalaube nyonda soleka ulidela chikalaube nyonda tendedela amenyonde ngenda de ontekele yinde amenyo wonenge le de ontekele ye wala asana wa ye la nu masane bibule Adama Traoré akoko ka fuye ebe se ka fen fo nu ka ko eko fo ne ala sona ma olu seye miye olu bu kiye ka la siyema isa wala sawo Ngone kami enu sano folido iniwala Ngone kami enu sano godon folilo Bala kami enu sano godon folilo Batere kami enu masa sano godon folilo Dongili kami enu masa don folito iniwala Sano mane more ture mane more jane mane more berte mane more konate mane more yurela Sano dukara Iye boya mingene selomana ye sante melona tenyine boya ko bada sabote fitir wale Oba fala ko fitiri wale son fen ya fini ko no farla a hakili be jigila ni site fitiri wale son fen fitiri wale yere di son man ka fio saboni e mane fi so fini la ya son sutura la ni ye fitiri wale sutura e ma fen sutura no masa netina ke fitiri wale wa mbetwa woki
iye misi bo misi munun cɛla salongo ala ka misi o cɛya ala k'o jidi nin de ye cɛya ye k'a fɔ ka tila ka waleya nin de ye cɛya ye n'u tɛ cɛbakɔrɔ caman b'a fɔ o t'a waleya nka k'a fɔ k'a kɛ o masaw dɔgɔyara ani i ko kɛ ɲɔgɔn n'u ye Sunkalo Jallo ye Jaliw Jegite Siribe Ngana Sangarebale fulaw de Sunkalo fana y'a fɔ n'a y'a waleya Sunkalo fana ye misi kuma min fɔ a ko k'a bɛ tɔrɔwulen di ne Solomana ma a ye tɔrɔ min di a kɛra tɔrɔwulen yɛrɛ ye n b'a fɛ a ye duwawu kɛ ni cɛbakɔrɔ fila ye a ye duwawu kɛ cɛbakɔrɔ fila ye dɛ k'a fɔ k'a kɛ masaw dɔgɔyara n'o sasɔ n b'i barikada n'o n bɛ duwawu min k'i ye ala k'i kisi cɛɲɔgɔn jugu ma ɲi dɛ sabu n'an ye fɛn o fɛn fɔ tunu ɲɛna o b'a fɔ ko tiɲɛ don k'a bɛ ɲɔgɔn bolo n bɛ duwawu k'i ye tun Il y a des jours. Fais fort à n'a que non t'as que l'hôtel de fini chemin. L'eau de midi sara. Le soir avec t'as que non. T'as le one groupe le record là-bas à clair de yeri. Zone nugu wa ti solo mata yegi. Mais quand on va tout faire faux terre kena. Wanu pe ka solo ma o de dawe terni yo no wana aya mini tumi yu pina uton toni torga ma no tuna makena na urbanchi tanye unyo abege drona ni yewu ko ntunda na fone Apollo, o wafly. Ha! I tell you from Masanue. Awo. Awo. Voilà. Never solo. Sunkalo. Koni aka pranike janzai. Sunkalo ka janza. Ima fotiwa. I tell you for ça. Masanue ni che. Ah? Ha? La ilaha illa. O ko so nono be ka nukuta. Subhanallah. Ategara fosa. Yeah. La mebe o ma mewa. Fon fe be fola ama mewa. No masako ko salongo kaya misi dine Solomana ma aitonga kuma folosa aitonga kuma nyuma ke kunya alangale de Yakoba gonga soko la yako lame no masako cheula choko chefola chefola ko wale nyuma ke la ko akwaye misi dine ma don temelona ako baro sigile ko ale na dogonu jera ka ko ka salon ta nyona ke tugune ko don temene ta kara disiga sikene dugo ko nyinanta ko be na kene ka pela jile baye aklara ka mu ke tuguni
a ye 1000 di ko ye misi juru ye ka tila ka 1000 wɛrɛ di ko ye misi balo sɔngɔ ye a y'u tɛgɛrɛ fa n ka sanɔgɔ ye a sanɔgɔ dɔgɔyara Yakuba kuma bɛ Dawuda da a to a k'a fɔ n'o tɛ n'a m'a fɔ a kɔnɔ b'a yuguba la Juma yere o sigini o nerema poro nyeragana o sigini o nerema poro nyeragana sane mama chimboro nyere ke mara poro nye sane mama sinyo nyere ko mara I wa duru di koko di soloma masanu ala ki sara ala kana intani I coalition fena fiyo wala negani fle wala numu ba jigi jugolo kan negami bo ala le fle ah Dumalaba numu sa denga kadar bete ale le ndi ala sago numu sa de silama ba kele fle nuko kono ko blanco ka ta so anoko abe ma na kumbo never solo mbugara msomogo yena o techi samabo jigene mi sin ker du chenefo kangai nu nye penfo ta shamba ya ke shafo karama o ma oyum bemenya nu nimblere finzo nyu muru mera bere woro ma ya nyana na mabe yen ngima mo na mabe perlor ngina mono si pipo no wa manka mo no share mari mo chu mo share nu pipian ya fimu ya bangbar me mu pipian njenga mu ya piawi mo apinya ba mer ye mo nanu nyaga nu mu ma kre mercha mer mo chana jige kanare gre ye metai mer mo ma chana gre ye na fu mo wurcha masanu nuwe nyege nga masanu wuri unye muye ningimpe nu ye muge munya unye kumwa yogona na di umanya mama neba solo na mama mu bor kamoy mbanya na mada wuri fisera la tashin yara mu bor kanga na mu bor ye mode mo nya ukala wo mama sheri nu bon lon kote wu ko ma ka fembe bi fo ko ida bonga kuma na ubaso re be sanogo kalejo sanogo de shui na kan ki barkada yoro bilaw iye min ke salon ne basolo e isegira kan yina tuguni jebeti sede mishi di mama bi foka sega kashinya flana nu a che manjade sabla mishi kelen songo bi abi wa kemebo ayo tagara fo nu doni kunandi afo sababu nyuma ifara nu ye masaye ibe masaka la horoma ya de kono sabla ni ma fa nyana an ma bisigi ka fo dembenya ni ma ba nyana ma bisigi dembenya sabla musolangolo o de yimu o de langolo ne ala ka bakiti nu amedu o mingi ala ki kishi sigi nyugon juguma ala ki kishi balima juguma sabla mishi jugu ka busani balima juguye mishi jugu ka busa balima juguye ni ma ka mishi na jugora iba fere ka wardu ngani ala iso balima jugule iba tani ala ki kishi balima jugu choroma sanogo abarika
n'u kɔrɔkɛ a ye 200 di ko n'u jansa don k'a di nɛbɛ solo ma ala sɔrɔ sago a tɛgɛrɛ fɔ Umaru ye Mani fibi banfore musare labale matasnagane ajalagata safola mayere manyala dentro tagarani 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 ye no masaini so amenyo nengele tekele yere amenyo nengele muso tekele yere cheta amenyo da kandige yala muso benyo da tebo nyawale de la senengala binyo da solega wale la amenyo nengele de angela so Muso be nyonda